A bɛ Muhammadu Rasulullahi ka saratiw la. Sheikh Muhammadu bin Wahab ko salasatu usulu kɔnɔ, a ko maana sahadatu anna Muhammad Rasulullahi taatuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa jajara wa lan yubada Allah illa bima sara. Muhammadu Rasulullah, k'a fɔ Muhammadu Ala ka ciden ye, a maana ye mun ye? Taatuhu fima amara, ciden y'i yamara ni min ye, tugu a kɔ. Damana sira t'i bolo, seku si tɛ ni damana sira b'a bolo, maaba si tɛ ko ni damana sira de b'a bolo. Taatuhu fima amara, ciden y'i yamara ni min ye, tugu ciden kɔ o la. Wa tasdiquhu fima akhbara, ciden tiɲɛtigiya ye kibaruya kibaruya f'u ye, a tiɲɛtigiya i ka da la a ka kow la. Hali suro Ala ka sanfɛ ko la, ciden ye hadisa min fɔ, a ko allan ta'amanuni ana aminu man fi samai yatini khabaru samai sabaha wa masa. Allan ta'amanuni ana aminu man fi samai yatini khabaru samai sabahan wa masa. E ciden ko tɛ dan ne la, masa min bɛ sanfɛ o dara ne la, sanfɛla kibaruyaw bɛna ne ma sɔgɔma ani wula fɛ. Sanfɛla kibaruyaw bɛ ne ma, Ala yɛrɛ dara ne la, a bɛ sanfɛla kibaruyaw ci n ma sɔgɔma ani wula fɛ. Mun na aw minnu bɛ dugukolo kan, aw tɛ dan ne la? A tɛ tiɲɛ tigɛ ka dan ne la. Ciden ye nin kuma fɔ ko dɔ de senfɛ, kanima dɔ de sɔrɔla Kayibara ka kanima. Ciden wa Ali bun Abi Talibi de taara jahadu dɔ la, a ye sanu dɔ de bila ka na. Cɛru dɔ sɔrɔla jahadu yɔrɔ la, sanu in hari a ka bɔgɔ ma bɔ a la, sanu in y'a ka bɔgɔ. A y'a nati ciden ma Madina, ciden y'a tila makankaw dɔ muallafatu qulubu. Ciden ye sanu tila mɔgɔ naani ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔw tɔw ma dɔ sɔrɔ. Jukuwesira kawarija daminɛna min na, nana ciden ma ko nin tilali min filɛ nin ye, i ma tila, i ma kɛ Ala kama. Ciden diminara. Ah, mais diminen kɔfɛ, a ko ayi, a ko Ala ka nabi ɲuman Musa, Ala ka ciden Musa, u y'a tɔɔrɔ tɔɔrɔ la min ka jugu ni ne ta ye, sabalira. Ciden sabalira. Umar bolo Khattabi ko i ti n to yen ka nin faga. Ciden ko nin to yen. A ko nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛna diɲɛ kɔnɔ, nin n'a ɲɔgɔnna yukhruju min didi haja, nin n'a ɲɔgɔnnaw ni ɲɔgɔnnaw dɔ bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ. Aw ka sali tɛ surunya u ka sali la, aw ka kuranna kalan tɛ surunya u ka kuranna kalan na, aw ka bato tɛ surunya u ka bato ma, mais bɔlen de diinɛ kɔnɔ, komi n'i ye biɲɛ kɛ ka fɛn sɔrɔ, a bɛ bɔ n'a kɔfɛla ye. Ayiwa, u bɛ silamɛw de faga. A ɲɔgɔnna minnu bɛna diɲɛ kɔnɔ, u ka fagali bɛ silamɛ dama de kan, i tɛ kafiri faga. Kawarijiw, u ka fagali bɛ silamɛ dama de kan, u tɛ kafiri faga, u bɛ silamɛ de faga. Donc nin ko in sen fɛ de, ciden ye nin hadisa fɔ: allan ta'amanuni ana aminu man fi samai yatini khabaru samai sabahan wa masa. Donc wa tasdiquhu fima akhbara, an ka da ciden ɲa, ciden tiɲɛtigiya b'a kɛ ka kibaruya minnu f'u ye. Wa sinabu ma naha anhu wa jajara, i yɛrɛ kɔlɔsi k'i yɛrɛ ma bɔ. Ciden ye bagabaga k'i fatanya ka bɔ fɛn o fɛn na, i ma bɔ a la. Wala yubada Allahu illa bima sara, kana Ala bato ni sira si ye ciden ma min kɛ sariya. Donc kuranna jiginnen kɔfɛ, cidenw cilen kɔfɛ, kuma tɛ mɔgɔ bolo lagara dɛ, ko Ala n'a ɲɛnabɔ lagara. Ni ni Ala ta ma se lagara, i ni ciden ta ma se lagara, kuma t'i bolo ye koyi. A ɲɛnabɔli ye min ye dɔrɔn, jahanaba de don. Ni ni junubu sera Ala ma min bɛ bɔ, e ni taabolo dɔ bati cogo dɔ sera Ala ma min bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ yɛrɛ, k'i kɛ musiriki, k'i kɛ kafiri ye, a ɲɛnabɔ ni lagara fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, k'e latile jahanaba la. Ah, n'i ka Ala sɔsɔ ni i ka ciden sɔsɔ, n'a min se degré la fana k'i labɔ silamɛya kɔnɔ, k'i kɛ kafiri ye, k'i kɛ musiriki ye, kafiriya kunbaba, musirikiya kunbaba, tahta mashiatillah. Lagara i bɛ Ala ka jɛn kɔrɔ ye. Ni Ala yafari ma filɛ, i ka junuba ye min na i n'a se Ala ma, n'a yafari ma filɛ, n'a ma yafi ma, i bɛ taa jahanaba kɔnɔ. N'i ka junububa in janina ka bɔ i la, kɔfɛ i na bɔ jahanaba kɔnɔ, i na taa arijanna. A ɲɛnabɔli ye o de ye lahara de. Donc a kana tulonkɛ kɛ ni mɔgɔw ni ka mɔgɔw ka hakiliw ye. Mɔgɔ trompe min bɛ nin jamana in kɔnɔ, mɔgɔ hakili sunya min bɛ nin jamana in kɔnɔ, k'aw muga, k'a ka diɲɛ tiɲɛ, k'a ka lahara tiɲɛ. A ka diɲɛ wariw minɛna u la k'aw muga, u b'a ka diɲɛ tiɲɛ, k'a ka lahara tiɲɛ. Ni hadamaden akida tiɲɛna, foyi man jugu n'a ye, balimaw. Donc o de y'a to Ala ko Kuranɛ kɔnɔ aya wɛrɛ: wa uhiya ilayya hajal qur'an li unjirakum bihi wa man balaga. Ciden ko Ala ye nin Kuranɛ ci ne ma pour n k'aw bagabaga, makankaw k'aw bagabaga ni Kuranɛ ye, ani ni Kuranɛ sera mɔgɔ mɔgɔ ma. Kuranɛ sera mɔgɔ mɔgɔ ma, a karanni kan, a tafsirila ye, a kɔrɔ fɔri ye, n'i ye taabolo jugu min ta, i ye taasira jugu min ta, kɔngɔ t'i bolo lahara de. Huja jɔri kan, huja jɔri kan, ujura tigɛra k'i bolo ka bɔ i bolo. Ciden kibaruya cɛri ma, ciden karisa sahalenw cɛri ma k'u kɔrɔ fɔ i ye i ka kan na, i y'u faamu, n'u ma baara kɛ n'u ye, kuma t'i bolo lahara dɛ. Huja tigɛra ka bɔ i bolo, huja jɔri ka kuma tigɛra ka bɔ i bolo. An bɛ min fɔ hadamadenw ye, hadamadenw ka sabali. Kuma sugu minnu bɛ fɔ jamana in kɔnɔ, tiɲɛ t'o la dɛ. A y'a yɛrɛ ɲini dɛ. Wa anna haja sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ciden min min nana, Ala ko Kuranɛ kɔnɔ, ciden ni min nana, o de ye ale Ala ka sira tilelen, bɛɛ ka tugu o de kɔ. Dictateuriya t'o ye o, Ala de y'o fɔ. Bɛɛ ka Kuranɛ minɛ, bɛɛ ka sunna minɛ, ala faamu salafu sali. O tɛ dictateur kuma ye dɛ, o ye Ala de ka kuma ye. A ko ciden ni sira min nana, o de y'ale ka sira ye. Fattabi'u, bɛɛ ka tugu o de kɔ, bɛɛ ka tugu o de kɔ. Wala tattabi'u subula, a kana sira misɛnninw bato dɛ. Damana terika minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, damana sira minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, a kana tugu olu kɔ. Fatafarraqa bikum an sabili, n'u b'aw fara ka bɔ ni Ala ka sira ma. Donc Ala y'a yira nin aya kɔnɔ, mɔgɔ minnu ye damana terika kirew yɛrɛ ye, mɔgɔ minnu bɛ bidaw kan, olu de farala. Mais filibanti jamaw ni bida jamaw ɲana, sunnamɔgɔw de farala ka bɔ mɔgɔw la. Sunnamɔgɔw ma fara dɛ. Ahli sunna wal jama bɛ min kan, o de ye lesiri, o de ye sira ye, o de ye diina sahalen ye. Ni mɔgɔ min y'o bila, e de farala. Ahli sunna wal jama la faamu salaf sali, olu de bɛ lesiri kan, olu de bɛ sira kan, olu de bɛ lesiri kan. As-salafiyatu hiya al-islamu sahih, salafiya de ye silamɛya sahalen ye. Ni mɔgɔ min y'a bila, e de ye sira bila. Olu ma sira bila dɛ, olu ma fara dɛ, olu bɛ lesiri de kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ko alquran wa sunna ala fahmi salafu salih, o bɛ sira jɛlen de kan, o bɛ sira sahalen de kan, o bɛ lesiri de kan. Min y'o bila, e de farala. Donc fo ninnu ka dɔn jamana kɔnɔ, sunna ka taa, kuranna ka taa, la fahmu salafu salih. Donc kuma tɛ mɔgɔ si bolo lagara nin sira kow la, nin terika kow la. A bɛɛ fili banta sira ni bidiya sira ko de y'a to ciden ko: aftarakatil yahuda ala ihda wa sabina firqa wa aftarakatil nasara ala isne wa sabina firqa wa sataftaruqu ummati wa sataftaruqu ummati ala salasi wa sabina firqa kulluhum fi an-nar illa wahida. Qila man hum ya rasulallah? Qala hum ala ma ana alayhi wa sahabi. Ciden ko yahudaw farala ka kɛ jamakulu 71, nasaraw farala ka kɛ jamakulu 73 e fula. Ale ka mantonw bɛna fara fara ka kɛ jamakulu 73, 73, a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ fo jamakulu kelen. 72 in bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ, jamakulu kelen de ye kisibaga ye. U ko jamakulu kelen ye jumɛn ye? A ko hum ala ma ana alayhi wa ashabi. A ko olu yɛrɛ, ne ni n ka sɛbaw tun bɛ bato cogo min kan, ne ni n ka sɛbaw bɛ dusukunnasiri cogo min kan, ne ni n ka bato wa sɛbaw bɛ bato cogo min kan, ni mɔgɔ minnu b'o kan, olu de ye kisibagaw ye. Sunnamɔgɔw, olu de kisibaga. Ne nin kɛ riwaya dɔw la, humul jama, minnu farala ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, kuranna ni sunna la faamu salafu sali, minnu farala ɲɔgɔn kan o kan, olu de ye kisibagaw ye. Donc o de y'a to Bunkasiri b'a fɔ a ka kumaw dɔw la, a ka tawusiri la yɔrɔ dɔw la, a ko ɛwa sira bɛɛ datugulen don ka taa arijanna ma fo Muhamadu ka sira. Sira bɛɛ datugula, arijanna datugulen don sira bɛɛ ɲɛ. Sira bɛ sira, sira bɛ ni ciden ka sira tɛ, a ko datugu de b'o bɛɛ ni arijanna cɛ. Ni mɔgɔ min ni ciden ka sira sera lahara ma de, o de ye sira ye n'a b'i lase arijanna ma. Sinon Ala ye arijanna sira bɛɛ datugu ka taa arijanna ma ni Muhamadu ka sira tɛ. Imamuna Maliki ko a sunnatu ka safinati Nuh, a ko sunna in bɛ komi ciden ka sunna bɛ komi Nuhu ka kulu de. Man rakibaha naja wa man takallafa ni halaka wa fi riwayati gharika. A ko ciden ka sunna bɛ komi Nuhu ka kulu de. A ko Nuhu ka wagati a ka kulu in, mɔgɔ minnu yɛlɛn'a kan u kisira, mɔgɔ mɔgɔ ma yɛlɛ a kan tora ji la, a halakira. Ayiwa, Imamuna Maliki ko sunna bɛ o cogo de la. N'i donna sunna la i kisira, mais n'i ma don sunna la i bɛ halaki. Ala k'an kisi balima, Ala k'an tanga. An ye ninnu fɔ ka hakili jigin ninnu na mun na? Parce que Ala yɛrɛ ko ale ye ciden ci de pour ka huja jɔ mɔgɔw kan, ka wujura tigɛ ka bɔ mɔgɔw bolo. Donc nin ko sugu fana bɛ jamana in kɔnɔ. Kuranɛ bɛ kalan, ciden cira, a ka hadisaw bɛ yen. Hali bi anw b'a fɔ ko mɔgɔ kelen kelen n'a ka hakilina, bɛɛ n'i ka faamu, ko bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, ko Ala na ɲɛnabɔ lahara. Nin tɛ mɔgɔ lafili ye wa? Mɔgɔ lalafili de filɛ nin ye, ka mɔgɔ fili. I ma tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye, i ma hinɛ mɔgɔ la, i ma mɔgɔ kanda. Nin ye mɔgɔ lalafili de ye k'u bila ɲaman kɔnɔ. An bɛ Ala kisi welelikɛla fililen minnu bɛ jamana kɔnɔ, welelikɛla nidungɔtigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ. Ala ka jamana in kisi u masiba ma, Ala ka population kisi u masiba ma. Population fana, a ka kunu dɛ, a ka kunu dɛ. An bɛ min fɔ a ye, o ye o de kuranna cira aw ma. Wahadayinahu najidayni, ujura tɛ mɔgɔ bolo lahara dɛ. Kuranna cira aw ma, ciden kuranna jiginna aw kan, ciden cira aw ma, huja bɛɛ jɔra aw kan. Aa, k'a fɔ n tigala, ne tun ye kunfin de, n tun t'a dɔn dɛ. Ayiwa, ko e yɛrɛ bɛɛ jɔnnikɛbaw yɛrɛ y'a bɛɛ ɲagami sa, anw yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa fan min. I b'a dɔn i ka diɲɛ intérêt bɛ min na. Diɲɛ bandi ka ca koyi, nkalontigɛla ka ca diɲɛ kɔnɔ koyi, ŋanamu ŋanamukɛla ka ca diɲɛ kɔnɔ. Mais i yɛrɛ kɔlɔsi koyi, i ka diɲɛ intérêt ni i ka diɲɛ nafaw la, i yɛrɛ kɔlɔsi, i y'i ka taafan dɔ o la. Mun na diinɛ fana la i t'i yɛrɛ kɔlɔsi ka taafan dɔ yɛrɛ la? Kuma t'i bolo lahara koyi. Ala k'an kisi, Ala kan.